Balimao Alnakuma, très urgent. Balimao, billet mardi 16 décembre 2025, Kawako Kuma Dobesina. Aywa, ou keleme ka jalagi do binde. Ko milliard duru ani million keme woro ani doni. Ko waru de farla ɲɔgɔn kan ko ka coup d'état préparé Burkina ani Niger de jalagilen bɛ kuma in na. Ko coup d'état kɛlɛ mun tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Benin n'a tɔgɔ ko lieutenant colonel Pascal Tigri. Ayiwa ko wari dɔw kun cira. Mais minnu bɛ ka kuma in fɔ u ko Benin service de renseignement ani Côte d'Ivoire service de renseignement k'olu de bɔra ni fɛn ye. N b'a dɔn Faransi de bɛ ko in kɔfɛ. Mena kala nga je kala mene fana ka ngata mu ne ba fo afoka daka anga na me folo. Les États auraient contribué à tenter de déstabiliser le Bénin, Dr Barry. Oui, effectivement, Christelle, dans un certain nombre de médias, il a été mentionné quelques éléments pointant du doigt le Niger et le Burkina Faso. Le Niger, dans le cadre du financement. Comme ça, selon les médias que j'ai pu consulter, le lieutenant-colonel Tigri, par exemple, est soupçonné de collusion avec le Niger. Selon un média ivoirien, par exemple, l'Infodrome, il y a le premier virement qu'il aurait reçu des autorités nigériennes se chiffre à hauteur de 100 millions de francs CFA. Et ensuite, il aurait reçu un autre montant de 400 millions pour financer le lancement de l'assaut. C'est-à-dire que pour opérationnaliser le coup d'État. Et selon ce même média, il aurait dû recevoir 5 milliards si le coup avait marché. Et là, selon le média, ce sont les services de renseignement, des informations fournies par les services de renseignement béninois. Au niveau médiatique. Parce qu'il y a le volet opérationnel militaire, il y a le volet financement et il y a le volet médiatique. Et à ce niveau-là, les informations que nous avons pointent du doigt deux personnalités, M. Kémy Séba et M. Ibrahim Maïga, qui avaient pour rôle dans le putsch d'influencer l'opinion, c'est-à-dire de diffuser des informations pour s'aimer le trouble et pousser les populations. Alors, Kémy Séba, on va essayer de les présenter. Ce sont des activistes qui sont connus sur les réseaux sociaux. Et Kémy Séba, pour ceux qui ont suivi l'actualité ce jour-là, c'est quelqu'un qui avait même annoncé la fuite du président Talon, par ailleurs, qui a salué, qui a applaudi le coup. Kémy Séba est béninois. Il est franco-béninois. Franco-béninois. Et Maïga, ensuite Non. De toutes les façons, à un moment donné, il a été français. Très bien. Ensuite, Maïga. Donc, Maïga, lui, les Burkinabés, ici aux États-Unis. Donc, leur rôle, eux, c'était la couverture médiatique et l'influence de l'opinion. Mais aussi, il y a le Burkina Faso, qui est également pointé du doigt par certains médias à travers certains cyberactivistes qui s'en sont donnés à cœur joie le jour précédent et le jour du coup et les jours qui ont suivi. Donc selon ces médias-là, c'était donc la stratégie mise en place. Tout à fait pour faire tomber le Bénin. Mais une chose est sûre, aujourd'hui, quand on prend un pays comme le Niger, le général Abdourahmane Tchani a insisté il y a quelques semaines de cela qu'il ne rouvrirait jamais sa frontière avec le Bénin. Bizarrement, ironie du sort, le 6 décembre, la veille du coup, la frontière est réouverte. Donc ce sont des éléments que les médias ont rapportés qui pourraient être des indices pour, en griffe, je le mets au conditionnel, indexé au pouvoir nigérien. Voilà, abela jele kuma nyesa. Bela jele kuma mestam. Bonne ka analyser mu yin kula san. Nin beedi. Tien do san galon do saw. Netena woro nyina la de. En tout cas, et Pascal Tigri, voilà, le lieutenant-colonel Pascal Tigri ne va soutenir. Na ka kureta kunyara kumejani, mais problème est du de samno. Ni kuma munu ka fobi. Ni danger kuma badi. Ni kuma dangereux badi. Comme à tes source officielle là, avec abo média ou de cas. Donc là, Burkina tseka kuma koina. Sinon, ambe kunga la ngina akunga ke de kui. Bon, odo ko so ni fen be prépara ka kli to yer la. Bon, Burkina ni Niger to de be ka tien ko ina ambe orna ko bi. Ko lu fla de milliards d'euros préparé ko wala sa ko ka coup d'état ko ka Patrice Talon gain. Ne taro ni kuma nye tien de akenu kuma be ka fo fambe. Ani tien donc. Donc parce que mne vidéo nye mo ko chama question poser ne kun vidéo nka. Ko ne ka kila ta mundi. Che, ni chawala do farala esi ka kadne kui.
Moi, j'aime, ni jamana do ken farala ici ka kadni. Mais problème est jumɛn di? Ne bɛ mun fɔ ici président ɲɛna toujours. A ye baara kɛ tiɲɛ kan. Ma ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ. A ye baara kɛ tiɲɛ kan. Parce que ni nouvelle fasugu ninnu tora ka bɔ, a bɛ na ni crise, hali crise diplomatique ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Patrice Talon filɛ nin ne t'a fɛ dɛ. Ne t'a fɛ yɛrɛ de. Tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɛ. Ne ye sɛgɛ ne bi a bɛ gɛn. Awa ne Sékou Toukara ne bɛ Kémi Séba soutenir pion. Ne bɛ Kémi Séba ka côté la dɛ. Mais problème est jumɛn ye? AES mɔgɔw. I m'a ye Benin coup d'état kɛra a ma se ka ɲa. AES mɔgɔw a y'aw tila ka jamanadenw ye. Wallahi n'a ma tila ka jamanadenw ye a bɛ ko caman ɲɛɲini a tɛ ɲa dɛ. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ. Moi je respecte le capitaine Ibé. Mais kun kuma bɛ k'a fɔ ko Burkina ye miliyari 5 di ne ma ko miliyari 5 de kun kan ka di ko in na. Bon ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ manipulation kumaw ye quoi. Ne ma da kuma in na dɛ. Moi je ne crois pas à ça. Yeah, nin bɛɛ bɛ se ka kɛ Faransi ka ko labɛnnen pour que toujours ka mɔgɔw ka tension wuli ka tasuma ɲaga u yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ ko Benin service de renseignement. Benin service de renseignement tɛ dɛ. Faransi de bɛ ka nin manigansiw bɛɛ dilan. Ko AES ye miliyari 5 di dɛ. U ye miliyari u ye wari minnu ci a tɛ bɔ n'a reçu a k'u yira na sa an k'o la. Parce que il faut k'an ka kuma an ka tiɲɛ fɔ. Aw ko wari cira. A cira banque jumɛn de fɔ? Wari cira cogo jumɛn? Oh, et le lieutenant-colonel Pascal Tigri, allez yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn bi? Aw t'a yɔrɔ dɔn. Aw ko wari cira ma. A cira ma cogo jumɛn? Dɔn t'a ci. Aw ka bɔra Niger ka na nana cogo jumɛn? A bɛ bɔ n'o détail bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lamɛn. Comme ça an b'a dɔn o la. An fana kan ka chemin min ta o la ou bien de o man ɲi tɛ yan. Sinon kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ma da kuma in na. Non, ne ma da la. Ne ma da nin kuma la. Kuma in bɛ ka fɔ cogoya min na tan cogoya la. Ne ma da la. K'a fɔ ko AES de bɛ ka miliyari 5 ta ko k'a di ko ka taa coup d'état kɛ Patrice Talon ko k'o gɛn ka bɔ fanga la. Ne ma da kuma in na. Mais ni Patrice Talon kun gɛnna kun ka di ne ye. Mais ne ma da kuma in na dɛ. Kuma in kɔni bɛ ka fɔ. Ne kɔni dalen b'a la ne b'a kuma in jate i n'a fɔ peut-être manipulation kuma de don. Ne kɔni b'a jate o de fɛ. Ne bi ma da kuma in na ne siri ma da kuma in na. O de kɔni kun bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Information bɛ ka bɔ. Bon coup d'état in kɔni manquera a kɔni tɛ taa ka AES tɔgɔ dan. Parce que nin ka coup d'état in na an kana ɲɔgɔn nɛgɛn. N'a ka coup d'état kun ɲɛna kun bɛ fara AES kan dɛ. Bon k'a fɔ k'a ni AES président bɛ ɲɔgɔn kalama. Ayiwa ne t'o yɔrɔ kɔni dɔn dɛ. Mais k'a fɔ ko miliyɔn wariw de cira. K'a ka coup d'état kɛ ne ma da o kuma fana na. Moi je ne crois pas trop à ça. On ni élément b'u bolo des preuves u ka bɔ n'a preuve ye ka yira an na o la an bɛ sɔrɔ ka da la k'u bɛ ka kuma fɔ ko tiɲɛ don. Ne kɔni bɛ AES soutenir n tɛ CEDEAO fɛ o ye n ka position de. Nin information de kun bɛ ne bolo ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka ko tɔw ɲa. An bɛ mun fɔ AES ɲɛmɔgɔw ɲɛna a ye baara kɛ tiɲɛ kan. Wallahi n b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. AES président a ye baara kɛ tiɲɛ kan. Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique kana ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger a photo filɛ nin ye. N'a application télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don. Aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro don a n'u tɔgɔ bɛ carte d'identité kan. N'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place. Wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara. Wari cigo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ caw caw.